aw salam alaikum kene min be no ni abe fama ko tien sharia ani ben ni ukama vérité justice et réconciliation no ye kene sile anga jamana kono ko utumbe anga nywana jere kene ba no ye CICB juin kalo kletan ani kele wala sa goleya ye ma minu so anga jamana ka kele sefe agale abse ka fura ke chugo amina anga ministre mi na le nyeshile do anga jamana ni jamana uwere chema Ablaye Job hakilina min be malien bela jelena ayo hakilina kwani fo nya jamana uka tomba no ye oni uka kene krengere ne mi na nyeshile do lakana ma ulu maunyana ninkon kele do abane feminye dogotoro koni ulu koni bike ka sekali kurake wala sa demsen chamambe no ulu ni mseka lakana anga jamana kono chugoyamina oni kuna foni wera ulu de ye kuna fonu ye amena min lase awma bi zulkada kle mugan ijira samba kle ani kemenani ani bina ni sabadu tele nyata mafleba bela jele awnishu wala sa jamana bela jele bise ka adon ka foko ni maminu koni flenie unyangina wala sa uka dambe bela jele be sigi uma jekulu kerengere ne mbe anga jamana kono na nyeshile do tien kiri ani bema anga jamana kono sibrido no ye juin kalo kletan ani kelenye anga nyana jere so bala no ye CICB ukoni ye uka nyankumbe duruna ukoni ye oke nyankumbe mindo kiritike etinte hakilna min tumbe akono muso minu ni binkera ukan ani demseni minu ni goleya ye usoro kele min be anga jamana kono o sefe amba irawla ka fo abonye bela jele tumbe anga jamana ministry nyama no ye Dr Shogel Kokala Maiga na le gouvernement fana nyama yi anga ministry nyama Shogel Kokala Maiga ale koni ye ayira ka fo ko feminye mali gouvernement ye ukon be demenke kata anyere damani nyanche be ani kiribse ke akono chugo yamina aye ayira fana kafako asone do adamadon yere dama ka che ya fauma ka asabu ke femi nye jamana ka sharia ba mimbe no nuba fama ko droit de l'homme ale ka sharia kolo sabana ye okofo ode SCF ayira la ka foma tan ani fla de tumbe ni kene kan muso tan ani demsen fla ulu de tumbe ni kene kan mino nuye nyangata asoro ka asabu ke kele anga jamana kono ulu kon ko minyu soro uye anyefo ambe awladonia fana ka foko a chien folo koni o kera décembre kalo clé shegi samba fla anita ani kononton feminye nyangatali dara ma minunka yere ma horonya boshira ula ukoni ulu de kumana Ministre nyama Dr Shogel Kokala Maiga ka korfola ako jamana nyama ka wulika joni chesirula kiri tige tugo la dala srala uka halanyini we ye munu me kesabobe adamadiya hake uka seka la sabati inafo anga jamana sharia sabana banye fo chugo mina ka fo jamana kono dim bela jelini nyene ma kaka wa anga tananga sigu hakili sigi ni mbasigila ukonya ufana ujidile no ule kera sabobe chamache fanga manyama Colonel Assimi Goita aya yira ka fo minye chamache fanga nyama ye uka wulika joni chesirula uku janto adamadiya hake ani josaria kunya sabatilla walian ne kera sabobe minye commission vérité justice et réconciliation kaseka tiene ngalon faraka bonyona mamini hake minka ka kaseka du oma uluka nyini ngali baro akera furuba fen jatimino ya yira ka fo mata ani fla muso tambe ala bengani wale taraka nyesi munuma dem sani fla nyom bonyonko be ala muni gelya soro kelere watila hakilla jigila bara kun folo kera samdukalo klesheki samba fla anita ani konondon op metalike wala munume dantemeke kanyesi adamadiya hakewma ani kunafonia di baro kilna flana no ye sigita ko flana o kera décembre kalo kli duru samba fla ani muka op metalike wala jugula wala munume ka dankarike magnifique adamadiya la aleni bengani wale fukata se adamadiya buruja aleni ka danteme wale takanyesi adamadiya ka magnifiama sigita ko flana o kera avril kalo kli sabakas o kera avril kalo kli saba samba flani muka ani kelen op menye folike mamunume nu utunna ni o tayro madon atako nanna o kera septembre kalo kli tani sigin samba flani muka ani kele op menye folike waliya munumbe ni tako duruna la ni nyefolikera ka sanga oma bengale wala munumbe takanyesi ambalaka oma ka se demsenna ka oma jakulu a wulika joni chesuru senfe UNICEF ma uluka wulika jo o famba chama kumbe ala ka se uniforme ni akilina nu fana takulaje bengale wale fenfe be na be takanyesi ambalaka oma asuguya mabo suguyala alini demsenu fana be gele amunu soro ayirala ka fo hakili jagabo kera ukunya odida
cɛ ni nkalon ka se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka sanga ni jamana lahala ye ale ni maa minnu bɛ n'u ye gɛlɛya sɔrɔ ni waleya ninnu senfɛ kɛlɛ waatiw la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi jɛkulu ɲɛmaa n'o ye Usmane Umaru Sidibe ale ye ɲɛfɔli kɛ a ko an bɛ don min na laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ ni u jogila n'u ye gɛlɛya sɔrɔ u kana sigi ka se ka ɲɛfɔli kɛ a bɛ se ka labɛn cogoya minnu na u kɔɲɔw ka se ka lasabati min bɛ kɛ sababu ye dimi ni kuru min bɛ u dusukun na u ka se ka bɔ u dusukun na hakilisigi ni basigi ka sabati Mali kɔnɔ. A ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi laɲini min bɛ malidenw na an ka hɔrɔnya n'an ka danbe o de ka segin an ma wa olu na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ o waleyaw ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ. Ladala ɲɔgɔnnajɛrɛba min n'a bɛ kɛ diɲɛ jamanaw ka tɔn bolofara min n'ale ɲɛsilen don lakana ma n'u k'a ma ko conseil de sécurité ni o ye sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu ni u bɛ taa di a ɲɛmaa ma n'o y'a secrétaire général ye an bɛ a yira k'a fɔ Mali kɔni kuma fɔra a kɛnɛ kan. An ka ministre min n'ale ɲɛsilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛma n'o ye Abdoulaye Diop ye a kɔni ye kuma fɔ kuma min ni maliden bɛɛ lajɛlen hakilina kɔni fɔra a kɔnɔ a kɔni y'a kuma lase conseil kɔni ɲɛmaaw ma fɛn min ye MINUSMA ye olu kɔni wajibiyalen don k'u ka yɛlɛnso falen walasa u bɛ se ka to an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Mali kunkanko kibaruyaw la Mali ministre min ka baara ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ kow ɲɛnabɔli ma n'u ye Abdoulaye Diop n'ale kun bi diɲɛ seleke naani jɛkulutɔn n'u ye ONU ye o kɔni nagakɔrɔ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ Mali bi cogoya min na lahala min bɛ bi kuma minnu bɛ ka fɔ faso Mali ma ka se ka o jɛya cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a ka kumaw daminɛ kɔnda ministre Diop a kɔni ye foliba kɔnta ka ɲɛsin Nations Unies wolomasiri tabaw minnu bi yan ani a ɲɛmaaw minnu bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa bɛn ni keleya basigi na se ka na faso Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen foli ta ka ɲɛsin fɛn min ye MINUSMA ma ɲɛmaa min bi yan fɛn min ye n'u ye Elgasim Wani ye k'ale fana kɔni fo kosɛbɛ a ye wulikajɔ min kɛ ka se ka MINUSMA ma ɲɛmaaba Guterres ale ka kumakanw ka se ka o kalan fɛn min ye Conseil des Nations Unies kɔni na cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi fo jateminɛ ka kɛ Mali wolomasiri tabaw u bɛ yɔrɔ min na bi u bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka lakana kɔni nati faso Mali kɔni kɔnɔna na o de la a y'a jira fana k'a fɔ ko u bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yaasa fasodenw na se ka lakana cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnna fɛn min ye Barkhane ka taa se force takuba olu minnu bɛ k'u ka kasaw kɔni cɛ ka bɔ Mali kɔni kɔnɔna na ko olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ jamana fɛn fɛn bɛ a ka lakana a sinsinnen don a ka fɛn min ye wolomasiri tabaw fɔlɔ de la olu bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fɛn min ye sɔrɔsi minnu bɛ k'u ka kasaw cɛ ka taa olu mana o kɔ don sa fɛn min ye yɔrɔ jalan foyi kɔni kana to yen Mali sɔrɔsiw ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ cogoya min na o kɔfɛ sa fɛn min ye diɲɛ seleke naani wolomasiri taba minnu bi yan ni olu ka gafe min din bɛ o ma yaasa u na baara kɛ Mali kɔni kɔnɔ waati kɔnɔna na o waati ni o bɛ ka furi yaasa o ka se ka kurakuraya cogoya min na a kɔni ye kuma caman ka se ka o kɔni fɔ o kɔni hukumu kɔnɔna na Abdoulaye Diop a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye MINUSMA o ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ gafe min bɛ o ni Mali kɔni cɛ u ka labɛn ko kura ka larawe ka ɲɛ yaasa a ka se ka bɛn Mali yɛrɛ ani Mali jamanadenw ka hakili kɔni ma cogoya min na olu b'a fɛ a ka kɛ cogo min na ka se ka boli o cogoyaw la ani jamana marabaaw ka cogoyaw bɛɛ lajɛlen kɔni na ko ka sababuya kɛ fɛn min ye MINUSMA a kan ka kɛ min de o de o manda ka kɛ sababu ye ka se ka Mali jamanaden gansanw ka se ka o kɔni natacɛw k'u kɔni ka se ka olu kɔni lakana ani ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ jamana sariya sun ani jamana marasun olu bɛɛ ka se ka segi ka taa jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ni Mali ka se k'a ka dugukolo bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ cogoya min de la o de kan ka kɛ o ka baara kɔni o de hukumu kɔnɔ a y'a jira fana k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ n'a fɔla fɛn min ye ka jamanadenw kɔni lakana ko fo o fana kɔni de ka ɲɛfɔ ka ɲɛ jamanaden jumɛnw de kan ka lakana maa jumɛnw de kan ka lakana fɛn min ye jamana kɔnɔ na an bɛ waati min na u bɛ min wele ko guerre asymétrique ni guerre kɛlɛ a bɛ poyi fɛn fɛ o waati kɔnɔna na fo olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka jɛya cogoya min na ko ni bɛɛ b'a kalama fana jɔn de kan ka kɛlɛ ani jɔn de fana kan ka lakana k'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko fɛn min ye bamaci wale kɛbɔ olu de bɛ ka fɛn min ye jamanadenw k'u bɔ o hakili kan ko fo olu bɛɛ lajɛlen fana kɔni ka jɛya fɛn min ye MINUSMA maaw kɔni fɛ u b'a fɛ ka na maa min lakana ani u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ jamana baarakɛ cakɛdaw u ka se ka kɛ jamana bɛɛ kɔnɔna na ani faso Mali dugukolo bɛɛ ka minɛ ka di u ma u ka o jate minɛ u ka gafew kɔni kɔnɔna na o de la fana u y'a jira fana k'a fɔ MINUSMA u kan ka min fana dɔn ka sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw bi yɔrɔ min na bi u bɛ ka wasa baaraw kɔni kɛ u bɛ ka jamana kɔni minɛ u ka sababuya kɛ an bɛ yɔrɔ kɛlɛdaga la bi Mali wolomasiri tabaw olu de bi ɲɛma olu de bɛ kɛ maa fɔlɔw ye ka se a yɔrɔ la ani ka se ka jamana kɔni lakana cogoya min de la o de ye hukumu kɔnɔna na sa a kumana minnu fana kɔni de kan o de ye fɛn min ye Barkhane n'u ye Faransi wolomasiri taba minnu kɔni bi yan ni olu kɔni kun y'a jira k'a fɔ u na taa nka u ka sanfɛ pankuru olu na toya ka se ka diɲɛ seleke naani wolomasiri tabaw kɔni dɛmɛ cogoya min na fɛn min ye Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ faso Mali ani jamana ɲɛmaaw olu kɔni tɛ jɛn ni u ye fewu fɛn min ye Faransi yɛrɛ wolomasiri taba Barkhane o ka to Mali kɔni kɔnɔ ko o kɔni ka bɔ Mali kɔnɔ pewu o kɔni tɛ o kɔni tɛ jɛn n'a ye fɛn min ye ka Faransi wolomasiri tabaw k'o ye Mali dugukolo kɔni sanfɛ k'o tɛ
jɛn'o ye fiyewu ko k'a sababuya kɛ Faransi masakɛw ye wulikajɔ kɛ waati min ka hakilina ta u yɛrɛ ye k'a fɔ u n'a Mali kɔni bila ani o kɔfɛ fana Mali fɛn ye bɛnɲɔgɔnya baara min kun bɛ Mali ani Faransi cɛ wolomasiri tabaw ka ko kama ko o bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen don o bɛɛ lajɛlen kɔni bɔrɔtɔ la olu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ fɛn ye a ti yamaruya ti di Faransi wolomasiri tabaw kɔni ma ka fɛn ye lakana baara kɔni sabati Mali kɔnɔ tuguni wa ko u b'a ɲini fɛn ye diɲɛ sirga naani mɔgɔw kɔni fɛ o ka Mali ka bonya ka dɔ ko jamana kɔni de don a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo ko a ka hakililaw bɛɛ lajɛlen kɔni bonya o de la a y'a jira fana k'a fɔ a bɛ min ɲini MINUSMA kɔni fɛ u k'u ka gafe kɔni dilan ka ɲɛ a ka bɛn Mali ɲɛmaw ani malidenw bɛɛ lajɛlen ka hakilila kɔni ma u ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɛ fana ka tɛgɛ kɔni di faso Mali kɔni ma yaasa o na se ka Mali kɔni dɛmɛ o na bɔ fɛn ye gɛlɛya kɔnɔ ani ka jamana denw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsi ani k'u lakana cogoya min na ani jamana fanga a ka yɛrɛkɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ka o baaraw kɔni sabati u ka gafew kɔnɔna na a y'a jira fana k'a fɔ kuma minnu kun fɔlɔ k'a jira k'a fɔ ko Mali ɲɛmaw walima Mali wolomasiri tabaw ko u ye MINUSMA maaw kɔni bali ka taa yɔrɔ dɔw la k'a fɔ ko o tɛ se o yɔrɔ la a y'a jira k'a fɔ ko o kuma ninnu ko o tɛ sababaw kɔni ye ko k'a sababuya kɛ fɛn ye Mali wolomasiri tabaw hukumu kan ka baara dɔw de boloda a yɔrɔ la o de hukumu kɔnɔ ko o de la Mali ɲɛmaw u kun ye wulikajɔw kɔni kɛ wolomasiri tabaw k'a jira k'a fɔ fɛn ye u na baara dɔw de sabatiya o yɔrɔ la n'u ye lakana baaraw kɔni ye ko o baaraw kun bi fɛn ye laɲini fila bɔɲɔgɔnko de kɔnɔna na ko garisa bɛɛ y'a dɔ bi Mali wolomasiri tabaw u bɛ ka wulikajɔw kɛ ka lakana kɔni sabati fɛn ye bamaci walekɛbaw bi yɔrɔ yɔrɔ k'u ɲini ka se ka o kɔni gɛn ka bɔ fasodenw na se ka lafiya cogoya min de la o de la ko min u kun ye nin yɔrɔ in kɔni minɛ waati min kɔnɔna na waati kungurunin yaasa fɛn ye wolomasiri tabaw bi baara min na a yɔrɔ la ka baara bɛ se ka kɛ wasa kɔnɔ ani ka sɔrɔ fɛn ye tiɲɛni kɔni ma kɛ ka sababuya kɛ pankuruw bi pan a yɔrɔ la ani fɛn ye senamaw olu bi tɛmɛ jamanaden gansanw bɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na ko o de la fɛn ye Mali wolomasiri tabaw kɔni ye o yɔrɔ kɔni minɛ waati dɔ kɔnɔna na ka jira k'a fɔ u na u ka lakana baara kɔni sabati o yɔrɔ la ko o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye a kun ma yamaruya o waati nin kɔnɔ maa ka munumunu a yɔrɔ kɔnɔna na wa a y'a jira fana k'a fɔ ko MINUSMA n'a ye yamaruya ɲini kuma fɛn ye Mali ɲɛmaw kɔni fɛ k'a jira k'a fɔ u ka pankuru a na pan nin yɔrɔ kɔnɔ na ni a ko bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛsɛgɛla k'a ɲɛ ko MINUSMA ko ka pankuru ko a bɛ ka pan fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ k'a sɔrɔ fɛn ye u ma bali ka taa yɔrɔ si la ni a bi sariya kɔni kɔnɔna na kɔfɛ fana fɛn ye a y'a jira fana k'a fɔ ko kuma dɔw fana kɔni kun fɔla ka jalaki ta ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ma k'a jira k'a fɔ ko adamadenya hakɛw ko o kɔni burujala o fɛ n'u ye MINUSMA maaw ka fɛn ye kalo 3 tɛmɛlen olu ka rapport n'u ye sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ni o y'a jira k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw ko ye maa dɔw kɔni bɔnɛ o ni na ko fɛn ye adamadenya hakɛw ko o kɔni ma sabati Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ ko o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nkalonw de ye o kuma ninnu kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka fɛn ye Mali ka se ka a kɔni tura tiɲɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ka Mali wolomasiri tabaw k'u tɔgɔ tiɲɛ fɛn ye diɲɛ sirige naani jɛkulu kɔni ɲɛkɔrɔ ani ka Mali wolomasiri tabaw k'u ni fɛn ye jamanadenw ka se ka o kun kari ɲɔgɔn na cogoya min na ko k'a sababuya kɛ fɛn ye Mali n'i ye Mali jateminɛ k'a fɔ ko Mali wolomasiri tabaw ka kɛlɛ ko a kɔni ɲɛsinna fɛn ye siya dɔ kɔni ma walima jɛkulu dɔw kɔni ma ko o kɔni tɛ tiɲɛ kɔni ye Mali kɔnɔ ka sababuya kɛ Mali bɛɛ lajɛlen de kelen bɛɛ lajɛlen bɛ maa siya bɛɛ bɛ wolomasiri tabaw fana kɔni cɛla ko nin tɛ tiɲɛ kɔni ye o de la Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ kɔfɛ fɛn ye Mali gouvernement o ka da kɔni yɛlɛlen don fɔ fɛn ye ka bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ maa min bɛ n'u b'a fɛ ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ani jɛlenya kɔnɔ yaasa ka se ka bamaci walekɛbaw kɛlɛ ani fɛn ye ɲagibaliya k'o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ cogoya min de la ni u ye adamadenya hakɛ lafasali tɔnw kɔni ye u bɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni bisimila. Maroko masaso Maroko jamana kɔni u ka minisiriso min bɛ yen nɔ n'a ɲɛsilen don kalanko ma olu ka sira fɛ ani kalanko ani ɲɛɲini ma olu kɔni kelen filɛ nin ye ka kalan sɛbɛn n'u b'a fɔ a ma ko burusu 150 ɲɔgɔnna di Mali ma san 2022 2023 walasa denmisɛn bɛ se ka t'u ka kalan dafa yen nɔ cogoya min na o de hukumu kɔsɔn burusu 100 o kɔni dira kalan min n'u b'a fɔ a ma ko université u ka kalan burusu 20 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ o dira maa minnu bɛ taa dɔnni sɛbɛn min n'a bɛ wele ko master burusu 20 ɲɔgɔnna fana o dira maaw ma maa minnu bɛ taa dɔnni sɛbɛn ɲini n'a bɛ fɔ a ma ko doctorat tan o dira mɔgɔw ma mɔgɔ minnu n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔya de kalan kɛ o de hukumu kɔsɔn an b'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye bɛnkan nin ye bɛn sira dɔ taamanen ye an ka jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Tɛgɛ di ɲɔgɔnma min bi Mali ani Maroc jamana kɔni cɛ o de hukumu kɔnɔ Maroc a ma ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye Wura Mohamed Sis ko o kɔni ye burusi 150 bɔɲɔgɔnko ka se ka o kɔni labila faso Mali kɔni ye cogoya min na fɛn min ye kalan minnu bɛ yen ni u bɛna daminɛ san wɛrɛ ni u b'a wele ko l'année universitaire 2022-2023 a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Maroc jamana o ye nin baara min kɛ nin ye ko nin baara ye baara min b'a jira k'a fɔ faso Mali ani fɛn min ye
Maroc jamana ko jamana kelo do teru do wa fɛn ye baaraɲɔgɔnya min be ni a bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko fɛn ye formation n'u ye kalan ye ko o bɛɛ lajɛlen kɔni de bi o de la o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko ni ye ni bursi 150 kɔni ta ka jateminɛ i n'a ye k'a fɔ ko bursi 100 bɔɲɔgɔnko kɔni be ko o ɲɛsinlen do fɛn ye sanfɛ kalanko kɔni ma fɛn ye bursi 20 bɔɲɔgɔnko o ɲɛsinlen do master ko ma fɛn ye bursi 20 wɛrɛ be o kɔni bi ɲɛsin doctorat kalan kɔni ma a jirala k'a fɔ fana bursi 10 tɔ kelen sa o bi ɲɛsin fɛn ye docteur minnu be ni olu b'a fɛ k'u yɛrɛ spécialiser doctoraya nasira la ko o bi ɲɛsin olu kɔni ma fɛn ye ministre so min ka baara kɔni ɲɛsin sanfɛ kalanko ani dɔnni kuraw ɲɛɲini kɔni ma olu ka ɲɛfɔcogo la a jirala k'a fɔ fɛn ye bursi min be ni o kɔni ɲɛsinlen do sanfɛ kalanko ma ni o b'a wele bourse d'études universitaires a jirala k'a fɔ maa minnu be ni o kɔni kan ka di olu ma olu de ye maaw ye maa minnu ye bagi ka se ka o kɔni sɔrɔ o tu kalo san 2021 n'u si b'a daminɛ san 23 la ka taa o sanfɛ fana wa jirala fana k'a fɔ maa minnu fana be n'u ye bagi sɔrɔ u bi min wele ko mention assez bien ka taa sanfɛ maa minnu ye o kɔni sɔrɔ siri bɛɛ lajɛlen kɔni de la kalan na suguya bɛɛ lajɛlen kɔni de la wa fɛn ye master tigiw sa ani doctorat tigiw a jirala k'a fɔ ko olu kɔni sa o de ye maa minnu be ni olu y'u ka diplôme kɔni sɔrɔ Maroko jamana kɔni na ni u ye kalanw kɛ ka se ka diplôme kɔni sɔrɔ nka maa minnu fana don ni olu fana kɔni sela ka mention assez bien kɔni sɔrɔ ka yɛlɛ sanfɛ ko a bi di olu fana kɔni de ma wa a jirala k'a fɔ maa minnu be n'u b'a fɛ ka taa kalan wɛrɛ kɛ k'u yɛrɛ jo kosɛbɛ fɛn ye dɔgɔtɔrɔya nasira kɔni fɛ n'u b'a wele spécialisation en médecine a jirala k'a fɔ ko fɛn ye o bi ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ minnu be ma olu bi dɔgɔtɔrɔ minnu wele ko médecin généraliste minnu bi dɔgɔtɔrɔya baara caman kɔni de kɛ wa maa minnu fana don sa n'u ye mention bien kɔni sɔrɔ ni u b'a fɛ ka fɛn ye u kɔni sinsin u b'a fɛ k'u yɛrɛ kɔni jo kalan kɔni na kosɛbɛ fɛn ye kalan suguya minnu be ni u b'a wele ko urologie ka taa se neurochirurgie ani la chirurgie plastique et réparatrice ani ka taa se la chirurgie plastique maxillofaciale et réparatrice ka taa se la chirurgie cardiovasculaire la chirurgie du segment postérieur de l'œil la médecine d'urgence ani ka taa se fana radiothérapie la maintenance biomédicale ani hospitalière de l'imagerie médicale a jirala k'a fɔ ko ninnu ko o de bi se ka fɛn ye nin baara in kɔni kɛ wa a jirala k'a fɔ fɛn ye kɛnɛyata nasira kɔni fɛ a kalanden minnu be ni olu ka fɛn ye kalan bali kɔfɛ ni o ye san 10 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ ko olu kɔni bi se ka u ka fɛn ye diplôme ni jamana ye o di u ma u bi se ka o kɔni jira fɛn ye ɲɛma o kɔni na a kopi wa a jirala fana k'a fɔ minnu fana be hali sisan n'u u b'a fɛ k'u sen don nin ɲɛɲini kɔni na ko ka gafew bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ni gafew bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ka ban ko u bi taa bila yɔrɔ min de la u bi yɔrɔ min wele ko direction générale de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique wa a jirala fana k'a fɔ waati kɛrɛnkɛrɛnlen min be ni o kɔni dila u ma k'a fɔ gafew bɛɛ lajɛlen kɔni ka se sani o don kɔni cɛ o de ye fɛn ye juin kalo tile 24 san 2022 ni nɛgɛ kaɲɛ 17 tɛmɛnɛ sanga 30 ye o y'a jira k'a fɔ ko maa si ka gafe kɔni o tɛ minɛ bilen fɛn ye docteur Amadou Wane ale ka fɔcogo la ni a y'a fɔ juin kalo tile 10 san 2022 kɛnɛkan baara min n'o ye jamanaden kuru bɛɛ lajɛlen ka tɔgɔ sɛbɛnni ni a lakodɔnni ye n'u k'a ma ko RGPH 5 nin kɔni bɛna kɛ a 5nan ye o daminɛna mercredi arabadon n'o ye juin kalo tile 15 ye u bɛ kan ka min kɛ walasa fɛn min ye maa caman kɔni an ka jamana kɔnɔna na olu bɛ se ka lakodɔn walasa jamana bɛ se k'a ka baara kɛ ni o dɔnniyaw ye cogoya min na an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o de hukumu kosɔn an ka ministre min ɲɛsilen don an ka nafasɔrɔ sira n'an ka nafolo kow ma n'o ye Aluseni Sanu ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin y'a kalo caman de ye sisan fɛn min ye gouvernement kɔni ye a ye nin baara in bila sen kan ka a ka ministre so sira fɛ ministre min n'a ɲɛsilen don an ka nafasɔrɔ siraw n'an ka nafolo kow ma ko nin bɛna kɛ a 5nan de ye ni jamanaden kuru bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna recenser k'u tɔgɔw ta k'u lakodɔn k'u sɔrɔ yɔrɔw o dɔn o de hukumu kosɔn a jirala k'a fɔ ko maa ba 26 ani mɔgɔ 327 ni 27 ko olu de bɛna nin baara in kɛ maa 4,000 ani 500 ani maa 4 olu de kɔni ye a kunyanfanw n'a a ɲɛmaw ye maa minnu n'olu y'a sɛgɛsɛgɛbaw ye olu kɔni ye maa 800 ani maa 66 ye a yirala k'a fɔ nin min filɛ nin ye a fɔra ko nin min filɛ nin ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kɛnɛ kan de walasa nin baara in a bɛ se ka waleya an ka jamana kɔnɔ an ka jamanaden hakɛ bɛ se ka dɔn a maa
kelenkelenna yɔrɔ fana bɛ se ka dɔn. A bɛ kalo caman bɔ an ka jamana ɲɛmaaw ani an ka minisiriso min ka baara bɛnnen don nafoloko kuɲaw ma olu ye baara dɔ bila sen kan min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw jate yɛrɛ la a ta k'o durunna a yɛrɛla k'a fɔ nin baara in na min ye maa ba 26 327 olu de labɔra min bɛna a baara kɛ ɲɛmaa minnu b'o la o ye ba 4 444 ale ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu bɛ tali kɛ maa 866 la u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye minisiri sanu ka kɔrɔfɔw la min ye jamana kɔnɔdenw k'u jate k'u ɲɛdɔn jɛkulu fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ foroba cakɛbɔda la olu bɛɛ lajɛlen ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka u dɛmɛ u baara in na a fanba yɛrɛ bɛ jɛkulu min bolo o ye direction nationale de la statistique maaw ye olu ka baara bɛɛlen no jateko koɲaw ma min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ka koɲaw la a yirala k'a fɔ dɔgɔkun 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔnɔ ninnu bɛna yala a jɛkulu ka se ka kunnafoniyaw ta kunnafoniya min bɛ tali kɛ jamanadenw ka hakɛ baara kɛcogoyaw ale ni sɔrɔ yɛrɛ jizili baaraw la minisiri sanu y'a yira k'a fɔ nin kɛnɛ kan a ko hakilina min bɛ ale la b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ ka se ka jɛkulu ninnu bisimila ka ɲɛ taama jɛkulu fɛn fɛn bɛna se jamana kɔnɔdenw ma k'u ɲininka u ka lahalayaw la min ye tɔgɔ ni jamu ka se kalanko kɛnɛyako baarako ale ni tanikasegi koɲaw jamana kɔnɔdenw ka se ka kunnafoniya sanuman di nin jɛkulu maaw ma n'o ye recensementkɛlaw ye minisiri sanu ka kɔrɔfɔw la a ko jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ka kɔrɔfɔw la a baara ma nɔgɔ nka u n'u dɛmɛba jɛkulu ye wulikajɔ kɛ min bɛ kɛ sababu ye mali jamana kɔnɔdenw hakɛ ka se ka dɔn wa maa minnu bɛ baara minnu na ani ni jamana ka ɲɛtaa baaraw o fana bɛ nɔgɔya ka sanga ni nin waleya ye minisiri sanu ko jamana ɲɛmaaw u ka laɲiniw na u ko u jigi bɛ an ka dugutigilakaw ale ni laadalamaw u bɛɛ lajɛlen ka u ka se ka olu dɛmɛ ni baara in na min ye marabolobaw ye gouverneur préfet sous préfet ka se maire ma u jigi bɛ olu fana ka u ka se ka u dɛmɛ fo ka se lakana tigilamaw ma minnu ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ walasa ni recensement ye a ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la dɔ farali mobili passe kan Bamakɔ ani Kayi cɛ o de ye ko ye min nana ni sababu ye min ni jɛkulu min bɛ Kayi kɔnɔ n'u ko a ma ko synergie des forces vives de Kayi olu kɔni ye bagabagali kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛna sira kɔni tigɛ fɛ sira min n'o ye RN1 ye ko k'a daminɛ juin kalo tile 20 san 2022 la ko k'a sababu kɛ ko u ni SMTR kɔni ɲɛmaaw k'u kɔni sigira ka kuma walasa dɔ bɛ se ka bɔ biye sɔngɔ na n'o ye mobili biye ye Kayi ni Bamakɔ Kayi ko o de hukumu kɔsɔn ko u kɔni ye a yira k'a fɔ k'u bɛ a da bɛɛ lajɛlen kɔni tulo kan k'a fɔ u ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa k'a yira k'a fɔ k'u ma jɛn ni a ye ko u ma jɛn n'a ye ko k'a sababu kɛ ko biye min dɔ faralen min filɛ a kan nin ye k'o ye bingani wale dɔ de ye o de hukumu kɔsɔn u ye a yira k'a fɔ ko kari o kari ni a kɔni bɛ boli u ka sira kan n'o ye RN1 ye k'a daminɛ ntɛnɛndon na n'o ye juin kalo tile 20 ye ko u kɔni bɛ a mobili bɛɛ lajɛlen lajɔ ko ni foyi ma kɛ o de hukumu kɔsɔn u ye sɛbɛn min bɔ nin ye sɛbɛn in kɔni bɔra juin kalo tile 13 san 2022 maa min y'i tɛgɛ nɔ bila a la o ye Boubacar Ɲagandu ye n'ale ye synergie in kɔni ɲɛmaa ye a kɔni ye nin ci maa minnu ni olu kɔni ye groupement min kɔni bɛ Kayi sira kan olu chef d'escale ka a ci u ma an ka farafinna ani diɲɛ kunnafoniw ma filɛ fɛn min ye wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye fo ka taa se kɛlɛ yɛrɛ kɔni ma Ukraine ni Rusi cɛ a kɔni yirala k'a fɔ k'o kɛra sababu ye ka kɔngɔ yɛrɛ kɔni lase denmisɛnnin caman ma farafinna yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de la baɲumankɛkulu dɔw olu yɛrɛ kɔni y'a laɲini ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan walasa denmisɛnnin ninnu yɛrɛ bɛ se ka kisi cogoya min na o de kɔnɔna la u ye fɛɛrɛ min bila sen kan o de ye ka se k'a dɔn teliya la ni balokojugu yɛrɛ bɛ denmisɛnnin min na ni o ye malnutrition ye ka produit dɔ di ale ma ni o tɔgɔ ko Plumpy'Net ni fura dɔw bɛ o kɔnɔ walasa o produit in yɛrɛ kɔni ka se k'a to denmisɛnnin bɛ se ka vitamine sɔrɔ a farisogo la cogoya min na a yirala k'a fɔ ko ka sababu kɛ Rusi ni Ukraine kɔni ka kɛlɛ ye Nations Unies mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko san 2022 denmisɛnnin min si yɛrɛ kɔni b'a ta kalo 6 kana se san 5 ma o hakɛ min yɛrɛ bɛ ni balokojuguya yɛrɛ kɔni bɛna o minɛ o bɛ tali kɛ miliyɔn 6 bɔɲɔgɔnko de la o kɔni bɛna kɛ Sahel jamana 6 bɔɲɔgɔnko de kɔni kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ san 2021 wagatiw yɛrɛ kɔni na hakɛya min farala o kan o de ye denmisɛnnin miliyɔn 1 bɔɲɔgɔnko ye Tchad jamana olu ka sɛnɛ yɛrɛ kɔni cogoyaw man ɲɛ ka fara o kan coronavirus kɔlɔlɔ Rusi ni Ukraine ka kɛlɛ o kɔni kelen n'u ka gɛlɛyaba de lase ni jamana in yɛrɛ ma n'i y'a jateminɛ denmisɛnnin hakɛ min bɛ Tchad jamana kɔnɔ ni wagati in na ni o si tɛ san 5 bɔɲɔgɔnko bɔ ni balokojuguya yɛrɛ kɔni bɛ o la ni o ye malnutrition ye o bɛ tali kɛ denmisɛnnin miliyɔn 1 ani a kunkanfɛn de la
Israel jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye u ka fintigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni ye mugu ci ka ɲɛsin Palestine yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko bande Gaza ka sababu kɛ Palestinien yɛrɛ de kɔni kun rokɛti dɔ yɛrɛ kɔni ci ka ɲɛsin olu ka jamana ma nka fɛn mun bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ ma ko bouclier antimissile o de kɔni kɛra sababu ye ka ni rokɛti kofɔlen yɛrɛ kɔni kunbɛn i n'a fɔ u ka fintigilakaw yɛrɛ a ɲɛfɔ communiqué dɔ kɔnɔna la cogoya min na a yirala k'a fɔ k'u ka kulun bɛ n'u b'a fɔ ma ko mouvement islamiste Hamas ale yɛrɛ de kɔni kun ye ni waleya in kɛ ka ɲɛsin Israel jamana yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko juin kalo tile 17 fɛn min ye Palestinien sababu ɲɔngo ye olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ka sababu kɛ marifaci dɔw yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ni Israeliens ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u to baara la yɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Jenin ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Cisjordanie kɔnɔna la. Fɛn min Russie jamana ɲɛmaa ye Vladimir Putin sigi dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la juin kalo tile 17 ale yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko Ukraine ka don Union Européenne na ko kɔni tɛ ale yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ nka Ukraine kɔni kana kɛ base militaire tubabuw yɛrɛ kɔni bolo ko ale yɛrɛ de kɔni tɛ se ka jɛ ni o ye o wagati kelen in na fɛn min ye Commission Européenne maaw ye olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ Ukraine ka sɛbɛnw minɛ sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko a bɛ k'a kan bɔ Union Européenne yɛrɛ kɔni nɔfɛ Vladimir Putin a y'a yira k'a fɔ ko Ukraine ka don nin kɔnɔna la k'o bɛ dépend Ukraine jamana ɲɛmaaw la walima Ukrainiens yɛrɛ kɔni na olu de bɛ se ka o décision yɛrɛ kɔni ta a y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na ka sababu kɛ kɛlɛ mun bɛ olu ni Ukraine yɛrɛ kɔni cɛ ko fɛn min ye wariko fanfɛla kɔni ye ko gɛlɛyaw bɛ Ukraine kan nin wagati in na ko dɛmɛ de kɔni kan ka don a ma ko sinon k'u kɔni bɛna kɛ jamana dɔ ye jamana wɛrɛ ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko hali Union Européenne yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maaw yɛrɛ kɔni ka hakilinaw tɛ kelen ye Ukraine donni nin kulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu ni waati bɛɛ la jɛlen tele ɲɛta aw b'o de suganti ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye danaya de bɛ o kɛ o kuma an bɛ duwawu do de kɛ sa ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli aw salamu alaikum.